Mena kahafi daga donjogo f'i ye dabali langari do n'i y'a daga don dabali jugu tɛ se i la kɔrɔtɛ tɛ se i la baara jugu tɛ se i la kahafi daga n'i y'a don i ni diɲɛ setigi baw a faama baw a tɔgɔtigi baw i n'olu de bi gɛrɛ ɲɔgɔn na relation bi tɛmɛ i n'olu ni ɲɔgɔn cɛ n bɛna dɔnnifin de d'i ma sisan bilahi maa caman de bi kuma réseau kan u bɛ dɔnni kuma fɔ mais dɔnni t'u la caman bɛ kuma réseau kan n'i ko u ka fatiya kalan u tɛ se caman bɛ kuma réseau kan n'i ko u ka kuranɛ kalan i ɲɛna bilahi u tɛ se o de la n bɛna dalilufin dɔ bɔ kuranɛ kɔnɔ sisan dɔnnibaw b'a fɔ min ma ko kahafi daga n bɛna don cogo f'i ye n'i y'a kɛ dabali tɛ se i la juguya tɛ se i la kɔrɔtɛ tɛ se i la wa i garizigɛ de bi dayɛlɛ siri jugu bɛ tigɛ ka bɔ i la kahafi daga wezi i b'i jija kuranɛ kɔnɔ sura dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko suratul kahafi dɔnnibaw b'a dɔn i bɛ suratul kahafi sɛbɛn siɲɛ 7 i b'a nasi bɔ i y'a faamu maa cun ka sumaya sabu ni garibukɛ bɛ kuma maabaw de bɛ ne lamɛn maa sɛbɛlamaw de bɛ ne lamɛn o de la n bɛ kuma in cun ka sumaya dɛsɛbaatɔw maa minnu bɛ yen k'u kamana gannen don dabali jugu fɛ baara jugu y'a sababu ye maa cun ka sumaya u k'a lamɛn walahi maa ɲini kanu ɲɔgɔnw fɛ u ka kuma in partager diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ mɔgɔw k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye dabali jugu de ye maa caman mago sa kɔrɔtɛ de ye maa caman mago sa maa joli joli ye dabali jugu kɛ u sinamuso denw na k'u bɔ u jɔyɔrɔ la e bi taa taama na k'i bɛ wari ɲini na e bi ka baara kɛ pour ka wari ɲini mais kafiri dɔ bi e kɔ so yan o bi ka e dabali k'a bɛ ka baara tiɲɛ a bi ɲɛ wa o de la an ka tunkarankew de sɛgɛnlen don u tɔɔrɔlen don u ɲaninen don u bi ka baara kɛ sen ni bolo la mais maa juguw de bi ka baara jugu k'u la ka dabali jugu k'u la pour que u kana fɛn sɔrɔ o kɔlɔlɔ de ye tunkaranke caman sɔrɔ o la ne balimakɛ ala a ye garibukɛ lamɛn ka ne balolen to yen bilahi aw bi caman faamu n bɛna dɔnnifin yɛrɛ yɛrɛ de d'i ma kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ min ma ko kahafi daga wezi bɛ suratul kahafi sɛbɛn siɲɛ 7 k'a nasi bɔ n'i y'a nasi bɔ i bɛ bɔgɔdaga kura kura ɲini n'i ye bɔgɔdaga kura kura sɔrɔ i bɛ kolonkisɛden 7 bila bɔgɔdaga in ju la nin ye dɔnni kuma de ye wezi i bɛ 7 kɔrɔ dɔn wa 7 kɔrɔ a ka di kosɛbɛ fɔlɔ masakɛw bere min tun bɛ kɛ u bolo i b'a sɔrɔ kuru 7 de tun bɛ kɛ u ka bere la o kuru 7 4 ye muso ye 3 bi kuma cɛ kan u bɛ cɛw mara u bɛ musow mara o tuma na fɔlɔ wari o de tun ye kolonkisɛ ye o kolonkisɛ den 7 i b'a bila bɔgɔdaga ju la yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko zɛrɛni jɛ jatigi faga yiri i b'o lili ɲini ka n'o bila bɔgɔdaga kɔnɔ babɛlɛden 100 i b'o ɲini ka bila bɔgɔdaga kɔnɔ o ye i bɛ ji dɔ ta ni ka ji fitinin k'a kan ka sɔrɔ ka kahafi nasi i b'a bɛɛ yɛlɛma bɔgɔdaga in kɔnɔ i b'a datugu i bɛ popileni jɛman ɲini ni k'o kɛ ka daga in siri kosɛbɛ ka dingɛ tigɛ i ka so kɔnɔ walima yɔrɔ dɔ la caman bɛ du t'u bolo i tɛ se ka t'i ka fɛn sɛmɛlama kɛ loyer du kɔnɔ o tuma i bɛ dingɛ senni yɔrɔ dɔ la ni ka kahafi daga don yen n'i b'i yɛrɛ ka so kɔnɔ i bɛ se k'a don i yɛrɛ ka du kɔnɔ i bɛ dingɛ dɔ tigɛ bɔgɔdaga bɛ se ka jigin min kɔnɔ i bɛ kahafi daga don yen o tuma i bɛ bɔgɔ kɛ k'a datugu n'i y'a datugu o ye tile 7 o ye dɔgɔkun 1 dafalen di o tile 7 i bɛ taa kahafi a daga i b'a dayɛlɛ
n'i y'a daga dayɛlɛ o ji min bi daga in kɔnɔ dɛ o de ye dabali langari o de ye juguya langari de o de ye kɔrɔtɛ langari de o de ye garizigɛ sababu ye o de ye nafolotigiya sababu ye k'i to ka relation bi na i ni diɲɛ faamabaw a setigibaw a tɔgɔtigibaw i n'olu de bi don ɲɔgɔn na mais a nasi wezi i b'a nasi ko de n'i ye denmisɛnnin ye i b'a nasi ko mais n'i si ye san 40 sɔrɔ i bɛ se ka kaffi daga nasi ji dɔ min mais en tant que i ma san 40 sɔrɔ kana kaffi daga nasi min dɛ n'i y'a min i bɛna fɛnw ye n'a ma kun i fɛ fabile bɛ wuli la i y'a faamu n'anw bɛ dɔnni di an b'a bɛɛ di k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ di mɔgɔw ma a bɛ fɔ o de ma ko tiɲɛ kaffi daga bɛ don tan de wezi k'i to a nasi koli la c'est-à-dire i ka denbaya bɛɛ ko a nasi la mais i b'i jija maa o maa ma san 40 bɔ o kana kaffi nasi min dɛ n'o y'a min a bɛ se ka kɔlɔlɔ las'a ma sabu a bɛna fɛn minnu ye a n'olu tɛ fila ye i y'a faamuya o tuma na k'aw to koli la o nasi kan garizigɛ bi basigi nafolo bi sɔrɔ relation bi sɔrɔ faamaw setigibaw dɔnnibabaw tɔgɔtigibaw i n'olu bi don ɲɔgɔn na o tuma na nin ye kaffi daga don cogo di n y'a di diɲɛ bɛɛ ma fi sabililayi n'i y'a daga don kɛ garibukɛ yɛrɛ ye i y'a faamuya o tuma na ni maa min ko sa ko nin baara ka gɛlɛ ale ma k'ale bɛ fɛ garibukɛ yɛrɛ ka daga in don a ye y a pas de problème wezi ko bɛɛ n'a tɛmɛsira fana don dɛ n'i y'an wele an ka téléphone numéro la o ye plus 223 72 24 02 98 n'i y'an wele o la ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i y'a faamuya o bɛɛ kɔfɛ maa min b'i fɛ ka nafolo sɔrɔ ni ala ka kuranɛ jeli nɔgɔ tɛ min na konsigasi t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ iza wakati baara don iza wakati ale de ye nafolo baara telima de ye i bɛ nafolo sɔrɔ karabali yɛrɛ la teliya la nafolo baara min ka teli yɛrɛ kuranɛ kɔnɔ o de ye iza wakati baara ye n'i b'i fɛ ka nafolo sɔrɔ na iza wakati baara kɛ ala bi sɔn a bɛ nafolo d'i ma taa kana yɛrɛ t'a la a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye mais baara in bi kɛ 30,000 nka i bɛ se ka i ka wari kilancɛ 15 sara ani i ka sɛsɔngɔ an bɛ iza wakati nafolo baara k'i ye baara jaabi sɔrɔlen kɔ i yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn n ye baara kɛ a ɲɛna o tuma i b'i ka wari tɔ sara iza wakati baara bɛ kɛ tan i y'a faamuya o tuma maa min mako bɛ garibukɛ la an ka téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 o numéro yi don i y'a faamuya o tuma n'i ye weleli kɛ o la ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma faamu ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ alaya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli maa o maa bi k'an lamɛn sisan an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i tigɛ jan an bɛna fatiya kalan ka kulu walaw kalan siɲɛ 3 o ka kɛ hinɛ ye ani lafiya ye an ka banbaatɔ cɛman ni musoman bɛɛ ye minnu bɛ ala ka sira kan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.